Kamalen bɛ fo tugun ka maliyɛnw waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na Biji ye Abdul Ɲangi wele k'a fɔ a ɲɛna ko a fɔra ko k'a lamɛn affaire dɔ la. N bɛ n profiter ka Biji commandant fo a n'a baarakɛla bɛɛ u ka traitement ɲuman na n'u ka kunbɛliko ɲuman ni bɛrɛbɛrɛliko ɲuman na. Ala y'a kɛ a taara a ye message ci ne yɛrɛ ma ne ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n k'a wulila kun min na k'a b'a dɔn a ko ayi k'a t'a dɔn. Donc an taara an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Biji la u y'a yira k'a fɔ ko Ala y'a kɛ a ye émission dɔ kɛ élément dɔ bɔr'o kɔnɔ kɔsa in na min ni procureur ko k'a ɲininka a dalakan na u y'a ka pivot kɛ k'a bɛn wulafɛla wagati ma n'o o ye nɛgɛ kaɲa 14 tɛmɛnen dɔɔni. Donc le dossier déféré devant le parquet pour le judiciaire de lutte contre la cybercriminalité commune 6. Ala y'a kɛ an nana yen n nalen n'a ye donc on est procureur de la donna a lamɛnra après u ye mandat de dépôt d'a kan mais k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ka nɔgɔ bɔ kuma la mɔgɔw bɛ kuma min fɔ ko semansi ko in don o dossier classera sans suite o tɛ voilà émission laban minnu kɛra o kɔfɛ kuma dɔ de bɔr'o kɔnɔ parce que ni ko bɛ tribunal ka bolo kan i b'i tɔ to kuma fɔli la ka ɲɛfɔ dɔrɔn min yɛrɛ ye ne démoraliser dɔɔni an b'a fɔ kuma bɛɛ an t'an ɲini on ne cherche pas de privilèges juridictionnels ça fait an t'an ɲini k'a fɔ ko justice ka fɛn diya n'a a ka fɛn kɛ ou bien ka fɛn kɛ non an b'o ɲini mais mɔgɔ yɛrɛ k'i tasira dɔn justice ko la o de ɲɔgɔn tɛ surtout pôle min baara bɛ sen na nin a ka d'anw ye bi an ni pôle yɛrɛ procureur ka sigi pôle ko in ka ɲɛfɔ an ye cybercriminalité in ne yɛrɛ min ye AMS président ye n'o ye association des médias sociaux président ye ne yɛrɛ sera procureur ma n ka ka d'an ye an minnu ye acteurs des réseaux sociaux ye an ka laɲini tɛ ka fɛn fɔ jamana ma ka fɛn kɛ jamana na n'an jɔra bɛ se ka kɛ min ye u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna sariya ne fɛ dɛ sariya tɛ i tatɔ kaso la i bɛ bɔ a kalama ou bien i bɔtɔ i bɛ bɔ a kalama sariya tɛ mɔgɔ kelen fɛnɛ ka fɛn ko mɔgɔ kelen de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bon ale i minɛtɔ de ale de b'a f'i ye k'i ye nin kɛ mais fɛn min don ni sariya y'i yɛrɛ ko fɔ sariya ka yakubaya a b'an bɛɛ kisi fɛn dɔ ma jigilamisɛnya filanan kɛra min ye k'a ye Ɲangi bɛ cɛsiri min na jamana ko la ko Ɲangi ma se ka confier mɔgɔ si la Mali kɔnɔ k'a fɔ parce que ne bolo la liberté est un principe la prison c'est l'exception k'a ye ko Ɲangi ma se ka confier mɔgɔ si la Mali kɔnɔ fo ka taa kɛ mandat de dépôt ye mandat de dépôt tɛ ko Ɲangi don fɛnɛ n bɛ n ka kuma walawala Ɲangi ka débat caman bɛ fɛn de kan terrorisme ko de kan terroristes kan bon n'a fɔra terroristes bɛ kasonba la donc pour la protection même de son intégrité physique ne b'a kuma fɔla o de kama parce que buna hadamaden i bɛ taa sɔrɔ wagati dɔ la dɔ de b'i jɔ ni jamana kuma ye a bɛ mangoya sɔrɔ o kama Ɲangi kun tɛmɛ n'a ka émission wɛrɛ ni débat wɛrɛ mandat la ni gɛrɛntɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ mais n m'a fɔ ko k'a fɔ ko k'a protéger bɛ ka sariya daj'a la mais a b'a ni minnu cɛ a ka émission caman bɛ yen a bɛ boli terroriste ko ni fɛnw de kan bon an dun bɛ terroriste dɔ mɔgɔ ye maa min don ale mɔgɔ t'a nin na ne b'a fɔla o n'a ɲɔgɔnna de ma nin ko in tun bɛ se ka lajɛ ni ko ye ne ka faamu na min ni a bɛ kɛ ɲangili bɛ kɛ nka Ɲangi yɛrɛ tun bɛ kisi ka bɔ fɛn dɔw ma ka sababuya kɛ ni Ɲangi ka émission lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ boli olu n'a ɲɔgɔnna ko ni kɔrɔnfɛn ko ni fɛnw kan pratiquement an bɛɛ b'o lahalaya kɔnɔ donc k'a ye k'a fɔ an ma se ka o protection sɔrɔ fanga fan fɛ an m'a fɔ an tɛ se kaso la an m'a fɔ an tɛ nin kɛ même n'a y'a sɔrɔ i b'a tigi confier commissariat dɔ la yanni jugement don cɛ n'i ma se k'a confier mɔgɔ la ou bien k'a bila ka taa commissariat dɔ la parce que ale bɛ ka émission bɛ boli fɛn minnu kan o y'a yɛrɛ ka ninkun lakana ye i n'a fɔ an kelen kelen bɛɛ b'o minɛn kɔnɔ mais ne bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ in na n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta ye a k'a dɔn anw ye denbatigi de anw tɛ yogoro ye anw tɛ maalafulen ye an n'ale ye ɲɔgɔn dɔn fasoko de la a b'a jɔyɔrɔ fa an b'an jɔyɔrɔ fa ne tɛ mɔgɔ la bi mun cɛsirilen jamana in ko la n'a ma gɛlɛya dɔ sɔrɔ k'a daminɛ kabini Nuhun Togo
ka b'o la ka na bɛn le cerveau ka na fɛn tɔgɔ ye di fɛn min ye Kuyate ninnu ka b'o la ka na Tayiruba ninnu na bon Niang fɛnɛ taara a tɔ tora an mɔgɔ damadɔni ye bon an yɛrɛ kɔni m'an mangu nin wagatinin na parce que mɔgɔ t'a dɔn i bɛ ka min fɔ bilen non parce que i bolo bɛɛ n'i ka moyen t'anw bolo k'an yɛrɛ protéger moyen foyi t'anw bolo k'an yɛrɛ protéger anw filɛ bolo min kan tan se foyi t'anw ye contrairement bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ miiri dɔw ko an bɛ sara kalo la dɔw ko sariya de kɛlen bɛ ka don an ni mɔgɔw cɛ et puis minnu yɛrɛ bɛ yen dɔw bɛ convocation an bɛ convocation min sɔrɔ mɔgɔ t'a sɔrɔ pratiquement i t'a sɔrɔ kalo kɔnɔ a ka gɛlɛn i b'an mɔgɔ damadɔni de ye tribunal la taa ni ka seginw na fɛn caman na n b'a dɔn n'i y'a faamuya n'i kun y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna bi ko Kadija ka plainte bɛ se ka Tayiruba la ta parce que bɛɛ bolo ko mɔgɔ dɔ de b'i kɔfɛ walayi ala de b'anw kɔfɛ mɔgɔ si t'anw kɔfɛ ni ala tɛ ani jamanadenw ani maliyɛnw donc ni Asimi kun y'a dɔn an bɛ wagati gɛlɛn min na kuma de bɛ kuma kunbɛn dɔw de bɛ jamana fɛnɛ kɔfɛ u b'a la ka jamana dafiri u b'a la ka fɛn caman kɛ anw fɛnɛ jɔda fɛnɛ olu kɛlɛli de ye hali n'a y'a sɔrɔ minnu fɛnɛ ni marifa don Asimi ninnu fɛnɛ jɔlen don olu kɛlɛli kama mais n'a fɔra dɔ ka to ka dɔ labila ne kɔni fɛ anw bɛ yɔrɔ min na sisan anw fɛnɛ denbayatigi de ye avenir de b'an fɛnɛ la minnu ma kɛlɛ kɛ an ɲɛ b'olu la organe de transition kɔnɔ minnu bolo ko ambition t'anw na quoi n'i ye mɔgɔ caman kɛ u b'a fɔ ko non on est fait uniquement seulement pour mais wagati de don dɔrɔn an bɛ transition accompagner sinon bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i ka baara don bɛɛ n'i ka talent don bɛɛ n'i ka fɛn don an ɲɛ bɛ dɔw b'u sigi CNT kɔnɔ bi ka gorobinɛya ni fɛn caman kɛ bon u yɛrɛ bolo olu yɛrɛ ils sont plus intelligents que nous ka fisa n'an ye an b'an jɔ bandeninw ɲɛma an b'an jɔ fɛn caman ɲɛma dɔw bɛ organe les autorités u bɛ organew kɔnɔna la an yɛrɛ ɲɛ t'u nafa la mais n'a fɔra juste an ka intégrité physique k'an kisi terroristes b'an kɔ politiciens b'an kɔ an yɛrɛ jugulamɔgɔw b'an kɔ an b'o bɛɛ sɔrɔ jamana min fɛnɛ kama k'a ye k'a fɔ k'ala an tɛ se ka kalifa don mɔgɔ la k'a fɔ nin ye nin kɛ a y'a kalifa don nin na yanni nin don cɛ an n'o mara ani minnu bɛ ɲɔgɔn na olu fɛnɛ bɛ o kasoba kelen de la yen donc a bɛ ka kɛ sababu ye ka na fiɲɛ don an ka baara la k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna jɔn da y'i se yen parce que i bɛ ko dɔ kɛ maliyɛn dɔw bɛna f'i ma k'i ye janfaci ye i ye nin ye o tɛ kuma bɛɛ de kɔnɔ gannen don kuma bɛɛ donni dɔ b'i kun na kuma bɛɛ donni dɔ b'i kun na donc i yɛrɛ somɔgɔw yɛrɛ bɛ kanga da i ye i muso bɛ kanga da i ye i denw bɛ kanga da i ye lajaba man ɲi mɔgɔ ma quoi. mais ko b'a jala k'a fɔ ko transition bɛ ka to ka wari d'a ma transition de b'aw sara o kuma ninnu ye tiɲɛ de ye wa bɛ jumɛn de bɛ yen nɔ. ni transition bɛ wari da an ma o bɛ transition yɛrɛ ni ala de cɛ m'a dɔn mɔgɔ tɛ bɔ n'i yɛrɛ ye quoi mɔgɔ i yɛrɛ ɲɛfɔ ko jugu i b'i yɛrɛ lase lebu ma mais ne bolo bi ne ka faamuyali la Niang tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la walayi ni wa Niang kun bɛ se ka Niang ka ko kun bɛ se k'a lajɛ m'a fɔ ka ko daja la ma foyi fɔ mais bi ala ka miiri an bɛna Kidali minɛ sɔɔni Niang ka effort b'a la Niang ka kunnafoni b'a la donc Niang ye combat caman kɛ an k'o victoire kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛn caman kɛ ko caman kun bɛ se k'a lajɛ en tout cas ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ɲɛna a bɛ ka anw abandonné a kana anw abandonné a kana anw kɛ k'anw di anw lebubagaw ma quoi don o don u b'anw bila mɔgɔw bɛ yɛlɛ anw ma don o don u b'an di an malobagaw ma don o don u b'anw di an lankaribagaw ma fɛn min bɛ se ka dilan o tɛ dilan fɛn min bɛ se ka fɔ o tɛ fɔ i yɛrɛ bɛna ye kuma dɔw la i bɛ wele ko dɔw la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka i ye mun de kɛ donc ne tɛ dɔwɛrɛ ɲini anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ale de parce que an bɛ ko dɔw sɔrɔ an b'a sɔrɔ Asimi de kama mais ni olu bɛ k'a lajɛ bi k'a fɔ ko u b'an to tan ala ka bɔ a ka ca se foyi t'anw ye an kɔni bɛ tan an bɛ tile tan an bɛ fɛnw kɛ tan n'ala ye ko min kɛ don min na o de don quoi o de don vraiment k'o ɲɛfɔ ne kɔni walayi ni mun bɛ kuma tɛ n da quoi franchement kɔni caman b'a la k'a fɔ ko dossier k'a taara CEMACI ka dossier na e kɔni bɔra ka kuma fɔ k'a jira k'a fɔ ko dossier non CEMACI ka dossier tɛ CEMACI ka dossier tɛ hali fitinin o kɔni k'o fɔ bɛɛ ka nɔgɔ b'o la mais moi je pense que pour moi on est des partenaires pour moi bɛɛ tɛ se ka jɛ ka jamana buruja ɲɔgɔn fɛ quoi m'a ye dɔw bɛ kɔfɛ olu bɛ sara u bɛ condition na
dɔw bɛ ka séjour ɲini dɔw bɛ ka visa ɲini dɔw bɛ ka fɛn kɛ anw bɛ yan an tɛ taa yɔrɔ la an ka denbayaw bɛ yan an barajuruw bɛ yan an se ye mun ye an b'a la k'o de kɛ bon n'a fɔra o se fɛnɛ fitinin fɛnɛ kɔnɔ i ka ko dɔ kɛ ne ta ye min ye a tun bɛ se ka confier k'a fɔ k'a ka taa kaso la k'a ka fisa kaso ma o tɛ dɛ Niang bɛ terroriste émission caman de kɛ bon terroriste fɛnɛ bɛ kasoba de la ne ta jɔyɔrɔ n'a ye o yɔrɔ dɔrɔn de i y'a mɛn ne ta jɔyɔrɔ n'o yɔrɔ dɔrɔn de donc bon vraiment a ɲɛfɔ ye ni min ka ɲi o de ka ɲi voilà. Bubu an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an balima fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka taa i bɔra ka Niang min kɔ ka taa se fo mɔgɔ laban ma Ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi k'u tanga k'u mabɔ ka n'a ɲuman sɔrɔ yan nɔ seko nin t'anw ye olu kɔ Bubu fɛnɛ u ka denbayaw ka se ka hakili t'o la. Ayi ne tɛ wulila ko la. I tɛ fɛn fɔ o kan. Ok an ka taa ɲɛfɛ an bɛ taa Kidali Tesalite an bɛ ka mun fɔ mɛn bi k'a fɔ ko an ka finitigiw ye position abandonné minnu Tchadiens ye position minnu bila ko finitigiw y'o occupé bi yala maa bɛ se ka jumɛn fɔ la bi. Bon fɛn dɔ bɛ ka kɛ mɔgɔw tɛ k'a ye quoi maliyɛnw sera an ka bɔ k'an ka da MINUSMA ye quoi. MINUSMA kunna sini MINUSMA tun bɛ ka marifa balo ci Kidali a bɛ ka balo jeni MINUSMA bɛ ka balo da k'u jeni ça c'est pas du tout normal. Ka balo da ka jeni. Awɔ MINUSMA bɛ ka munition jeni sisan a bɛ ka munition jeni Kidali yɛrɛ tɛ dɛ a ka kan caman kɔnɔ a bɛ ka munition jeni. K'u détruire. Non an ka kuma fɔ ɲɔgɔn ye o kumana Mali tɛ ONU na wa. Mali bɛ ONU na. O ma Mali tɛ contribution sara wa. O kumana n'i nana mission na Mali i faden de ye Mali ya. O kumana MINUSMA faden de ye Mali gouvernement ya. MINUSMA faden de ye Mali armée wa. E nana ka na fɛn min dɛmɛ san 9 san 10 aw sarala mission wari dira aw ma ni minɛn min tɔ tora aw kan ka gouvernement appuyer n'o ye de. Il faut qu'on soit clair. Mais an bɛɛ sigilen bɛ ka lajɛ MINUSMA tɛ se ka na kunna sini MINUSMA tiri marifa bangaba tun bɛ Kidali. Il a fallu que an ka renseigner k'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ ka munition de détruire. An ka renseigner k'u bɛ ka munition de détruire. Mais pourquoi an ɲɛ b'a la k'a fɔ u ka convoi min jenina an ye conteneur dayɛlɛ foyi tɛ conteneur kɔnɔ. Foyi tɛ conteneur kɔnɔ. An ɲɛ bɛ position avancée ninnu na mun b'a jira anw na k'a fɔ ko MINUSMA tɛ ka munition to position avancée la pour que terroristes k'o occuper bombe min bɛ ka ci bi u ye obi kelen ci Mali avion dɔ la o don ka obi fila ci Mali avion na kunna sini ka Mali avion wɛrɛ tirer mais Ala y'a kɛ obi ma Mali avion si sɔrɔ u bɛ ka obi ninnu bɔ min n'u bɛ position avancée minnu bɛ yen n'u bɛ o de abandonner k'o to terroristes bolo u bɛ munition to o yɔrɔ de la c'est la MINUSMA profite pour que munition de tuer terroristes bɛna munition ta ka taa n'a ye. C'est une manière d'armer les terroristes. Parce que c'est ma munition bana, bon, soi-disant c'est ma munition bana, arme mounou bene, munition mounou bene, on le veut abandonner, on veut ta munition d'aller de tout. Au munition nous ne, on va la connaître à quoi ça y est, en a Tesalite, en a avion djinito en arabe, allez bien avion comme gardien carburandi. Parce que Tesalite quand position de munition de boulot, à plat de munition de boulot. Mais MINUSMA c'est qu'on a trop dit. On essaie maintenant comment armer les terroristes. Bien, il y a une position avancée. Mais il y a une bonteli sur la climat. Toutes les positions abandonnées par le contingent tchadien, on a tous récupéré. Maintenant, Tesalite est à 100%. On a récupéré. Alhamdoulilah, Tesalite kun fa kun kan fan bɛɛ an y'a bɛɛ récupérer alhamdoulilah rabbil alamina ala y'o se di armée Mali ma bi ala barika la an sera ka Tesalite bɛɛ minɛ bi parce que sɔgɔmada na u ye obi dɔ tirer avion kelen tun bɛ na ni carburant ye donc o avion natɔ ni carburant ye u ye obi dɔ tirer o avion touchera avion taara atterrir Gao mais o obi bɛ ka bɔ min u bɛ ka obi mun ci a bɛ ka bɔ min u ye position avancée minnu bila dɛ les positions avancées abandonnées la munitions bɛ yen de. Munitions béni. Parce que MINUSMA ne veut pas que l'armée Mali a dormi à l'éboulot. Donc, n'a pas voulu qu'un tchèque. MINUSMA ni armement mounana. MINUSMA ni bon mounana. MINUSMA ni marfaxé mounana. Avec ta carte, tu reçois la guerre la tout.
parce que avec la munition détruit charia là dans le droit international c'est pas normal la munition détruit. Le Mali est contribuable. Le Mali est contribuable. Mali veut contribuer ministre à effort là. Et fait, on y a effort là. On y mission les 16 missions des Nations Unies dans le monde là. Mali a contribution là. Donc Mali quand Mali joro est mieux quand donc. On a si quand même on a dit fait on a fait. Et ça faut tout les mission là. Quand la balle de pourquoi est doulo de est blackana. Moi j'ai des blackana. On Mali veut on y na. Donc nous sommes faits de amang si aminaje et on me fait un job quoi ni aka dai munition ka munition détruit quoi ka be munition jeni ku détruit quoi ante pas ka blé quoi ni aka dai quoi soit Mali be oni no be Mali be bo oni na mais on Mali de la munition onigène na amata Darfour amata munition chamana amata Libéria au dos d'un moment, on a contribué effectivement, on a mission mais on sera tenu et en aucun cas ministre manga munition détruit à faire un temps soit munition dans la Mali il n'a pas réussi sa mission donc elle détruit c'est ça et pour le faire mais ça c'est normal. Obi mun muka fili kosa na ata bom mun yake bom mun muka fili kosa na ata les bom dumendo obi wolom bla de fili en 3 jours 2 ani 1 kili uye 2 obi plus 1 obi mortier jamba inde do yo fili na ata la je donc dugu jumena mortier do dugu jumena semaine ndo aka mais vous avion mun me faire atterrir yoron mer te salite ko ambe ga ko sima mo wole ko ya empêcher ka ji Gallo, ouais, on va dire que on a fait un empêcher où il munitions bombi. La semaine était en cours de munitions. Munitions pour tout boulot. On a fait similaire domina. On a 32 BG de mine. On a marfa balibanu boulot ou bola katakato. Munitions fait le boulot concernant ça. Avec Tchadion de vous ou servir munitions là. Tchadion de la munition douma. Tchadion de la munition douma. Donc Korobi a tient fond trop c'est trop. Trop c'est trop. On te dit jouer. Ou on dit nana on tire comme on français t'as ministre français t'as oni. Français même bon oni n'a pas de bon on a des bon. Donc si ça concerne un ministre de balaka arma munu balaka soro o kuma na d'abord bon ministre de là. Donc on a beau chapitre comme. OK. Aya bo ba metanya fait ameto toujours Kidal là. On a autour de communiquer donc pour nous appeler Pentara conseil de médecine là ma pour bien tout le coca c'est ma moka hebdoc melo coca attiqué c'est que nous faut en éduquer là et c'est mani plateforme de do marona que mon na wa comment informer c'est ma une plateforme de do wa abako c'est ma t'aider soi-disant c'est ma de gouvernement kono c'est ma bien. Donc, ceux qui n'ont pas voulu faire les communiqués au lieu de nous, en tout cas, Warboka, Daoma, et qu'avec la communiqué bidon, avec la évaluation, bateau de donc, on va continuer pour le Sahara. Non, on n'a pas un gouvernement laxiste. Laxisme, banal, le gouvernement qu'on a pas. Nous avons avantage de salaire bête. À comment ça rochi? Mali a bête. À comment ça rochi? C'est mani gakakla ku kele na foteru su ou be kele foteru su position fait de boula fene ou be jamana FFF kono bunu genga bo abe kono à part munu Mali munu jamana yere koni ka jamana inclusivité yere koni parce que mouvement d'église mo be ulu ba kono c'est maré mamunu jamana yere kono ulu ba kono mais cheo che algabasa ka mo albasa intala ka mo cheo che ye Mali armée ka fo ki baton ka attaquer yere baniga mbi kele figa kaburu la ba kono figa so la ba kono mo ci se ko to la armée c'est 30 km de Kidalia. Bi, ama anifisi bemina. Ici galage. Moussa me 4 jours dima iba drapeau tourner Kidal wali manga alma fakele titi. A stratégie mba to gino la. Mba stratégie to gino la yi. 3 jours a été marfa kele tikame. Kidal cornal. Ici balage. Barabala ka kere. Femi malaka ke baradido. Bi, Tchadien a une position avancée fin dernière bien récupérée. Avec toutes les positions avancées des contingents tchadiens à bien. C'est ça, c'est ça les initiatives qui d'aller comme kilo. Amanja, avec qui d'aller miner, il va faut faire marquer. Ali m'a pas quel titi. Ali m'a pas moi qui d'aller comme vous bébou là bas. Moi chiti, a fondé des affaires.
ibi sigi b'a lajɛ non an bɛ ala ka MINUSMA ɲuman taba ɲi en tant que MINUSMA ferekelen don anw senna an tɛ ka foyi gagné kɛlɛ in na ayi a tagalen da a yɛrɛ k'a bɛ taa mais olu de bɛ Tchadiens de bɛ attaqué in bɛɛ kɔfɛ et puis Tchadiens tɛ dɛ n bɛ fɛ Maliyɛnw ka nin yɔrɔ lamɛn Tchadiens tɛ dɛ c'est Légion Piment de la France basée au Tchad Francis Surasiw de don Tchadiens tɛ dɛ Fransikɛ Surasi minnu bɛ yen olu de nana olu de bɛ Gawo Légion Piment de don u nana u y'u ban ka taa Aguelok ni Tesaliti ya olu de bɛ ka appui di olu bɛ ka Gawo attaqué ala ni Mali armée ka cɛsiri ni wulikajɔ olu tun bɛ Gawo de attaqué obi minnu bɛ ka fili ni olu de bɛ ka obi ninnu coordonné di arme bɛ ka ci olu de bɛ ka arme ninnu coordonné di c'est le contingent na contingent bɛ Gawo dɛ olu de bɛ ka zone coordonné di parce que olu de bɛ kan kɔnɔ olu de bɛ kan coordonné bɛɛ dɔn olu de bɛ ka coordonné di non c'est pas Tchad tɛ dɛ c'est la Légion française de don Légion Piment de don tɔgɔ de an ye erreur ba de kɛ Tchad ko in na quoi Tchad élément bɛɛ Faransi ka légionnaire de galon don Tchad ka élément bɛɛ Faransi ka légionnaire de maa ma bɛ Tchad ko finman don a bi wuli ko Faransi ka légionnaire don e ma ye Faransi ministre des armées ko Mali bɛ tila dans une semaine ya ko dans une semaine ko Mali bɛ tila donc u kun y'u ka disposition ta i b'a dɔn u kun kelen bɛ ka na ni groupement dɔ de ka bɔ Tchad k'u nana ni moyen logistique ye u y'a ɲini Mali gouvernement fɛ ko Mali gouvernement ka 2 semaines d'u ma o 2 semaines kɔnɔ k'u bɛna ni groupe u ka convoi logistique dɔ ye walasa ka na Aguelok ale ni Tesalit ka na u ka minɛn dɔw ta ani k'u ka appareil dɔw bɛ k'olu désinstaller ka taa n'u ye jan b'o sigi la o contingent min filɛ nin ye o ye français ka légion de nalen ye an t'o dɔn olu de nana ka na installer Gawo olu de nalen san olu de nana appui di sema terroristes ma terrain kan terroristes kun bolo bannaw c'est qu'on était très malins sinon on met du piège bas de kono donc il y a 2 semaines minutes aux 2 semaines temps de kono là ils ont pu renforcer la position des terroristes sur le terrain on est obi wa fliflita c'est un jeu Tchadiens télé toi vous déguiser les dos toi vous filmer des dos légion française des dos légionnaires des dos donc on a une erreur de qu'à 2 semaines minutes douma j'aurais que la erreur en boulot mais au boulot balancer il m'a eu minute kata ou une minute plutôt que prévu et ma Tchadiens une position de la bolia non oui pour là où Kidal fait le Kidal fait avant la date prévue donc oui terroristes nyamoko belabo kata nous et Mauritanie aller ni et Côte d'Ivoire au tara nous bay bora mo cité ntumu na bor que daga diwon la que daga dire lo ko so mouvement terroriste fait kumbe a bebora que dali mi kere me le jimi ko ba ko jita kami mi ko ngalo agalo ko ntisalidi o mi la ka ba parce que Tchadien ko mo de kono bo be kidal kay mine 600 ka min do kono ka piéger ka bla onye o be kan piéger do non am ko fote kay non o be kan piéger de ka bla onye na ma ke be si bon te kono be sigalo be kan piéger ka bla nyedi on na ko mna mo ko deme o ma deme te blende mu deme o yo ibaro yemi nga o yo ordinateur fait di Mali armation ma o apido il no pas fait di a be ordinateur trafiqué lendi a be fin a blukuna na bara fa kala tuga serveur cornala e me kosana Mali ka information do ko fitike nga be olu ye ordinateur min di Mali ma de a be a chip a be ba kala ma logiciel ko mala be fait kala be transfert ko a be tuga serveur kono barakam be jamana ina ngo tobu dabal bana billahi tobu dabal bana tobu ira dabali bana Mali la est ce que olu ka Mali min kele 130 est ce que Mali mbolu te kono dongo de so Mali niya u dabali bana Mali la u yo no defante di kosa ina ko ka appliquer nga police ni général mo ni fenwa a be ala mobile ko don GPS ba bela a beji fenfe be se ba ma ku u ba be référer anya apparaît ça ba bo abela anya apparaît ça ba bo abela donc c'est pour te dire qu'il y a les Jimindi. C'est-à-dire qu'il y a là kaba agelo comme là bika bampeu ladaina o bana kaba qu'il y a les jouer comme ma konodi. Il m'a ministre mon kale beta patale bulu bana kaba avec John de meublé. Voilà. Ay ko ba metanye fait toujours ameto mal konana ame kunu ko arabek ayanda do ala do lo fait émission na yano idemia dossier le rebondissement kɛra dossier la n bɛ ka mɛn ko ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ ko kan ka t'i ɲɛfɔ a ko la
mɔgɔ dɔw yɛrɛ kun bɔlen don k'a jira k'a fɔ ko a fɔra ko ka 5 milliards de sara ko gouvernement kun bɛ se k'o sara pour que papier bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min na yalama e hakilina ye jumɛn gouvernement bɛ ka taa ni sira min ye ni dossier taara tribunal la Musa i b'i farati a la Edemia dossier a bɛ sen ka da kɛnɛ kan 5 milliards ye nkalon ye an t'a sara an t'a sara an b'a sara mun na 5 milliards gouvernement ka t'a sara avec des irrégularités il y a 15 irrégularités dans le contrat a été pour l'économie là-bas quand tu as dossier ta kala il y a 15 irrégularités dans le contrat le gouvernement dit qu'il ne paye pas en tasara wa me fe ko ngamo di passe du kata kaboyi wa service des intérêts ko kata kaboyi an re ba ngara bekta an re an de ngu jogu wa fembe ga wula ko kati dire ka duma anti ara bekte kle sama ko kle nan ko isa ibi jo ka fa do ka be tiri ngadi me bete ngata abi kete ni fenon bo bana ka ba an na fa men tanta au dossier re ka au dossier da pour l'économie là mo chama be da re nya fo yene ou ye contrat glande ka yelema contrat yelema lende do donc au kuma bané no ka ba kana temps reta au kan ça c'est déjà fini OK bon wa me akun chani mi ye amala ka ngo opérateur économique ko me bolé no wakati la ko bana na nga politique ko ndeme ni BJ wi mais c'est pas une fois là non Moussa BJ ko kuma ko ndé no na me sebe baro la akana kulenga baro do akon min bora ka bi ay min bora ka be ay e mangana kuma no restaurant na parce que ame sebe baro de fo ni yele ko kuma ni mana baro di ni be armée deme réseau kan kuma te BJ bidro ala ka seku yo ka di na ala ya alu ka ni min fo mo bu ga yele ko mo ye ngane nyuma de do ka ni on ka be kemedi ala ka se dama ala ka gas fladi ala ka se dama ala ka gas ke dama mi fene million bidro se kan ni million bidro di o fene o cedi e fene fele kuma na o fene cedi tu sais que ni bezini nunu jamana tara ka bezini nunu dangwa jamana be yoroma jamana be kela de kono amina kidal de mina tege la kidal bibina en fleur mina asimi ka contrat do signé avec Poutine ou va faut de ko contrat cadre et accord cadre Moussa Kabra la ka irchidan aka seni dugu kele Mali de mina ka dugu flana le Mali sera le 12e pays encore même la satellite sur aéré dugu tan fla Mali na gay dugu tan fala farafina kono mum na satellite sur aéré tu jamais vu Mali na reka WhatsApp ni TikTok ni fen ka be compte areka réseau internet ka re be mina aéré to bu be cyber trafic fe be ni cyber criminalité fe be ka réseau ni fen ka ni be bandone do Moussa Poutine ni asimina contrat musie Poutine yɛrɛ de bɛna wuli kana fo Bamako tellement que barka de contrat in na ne de bɔra k'an dama sonya ka ni f'i ye Poutine va se déplacer jusqu'à Bamako ici depuis ala ka réussi dans ma contrat signé mɔgɔ ye Moussa n'a ye Kidali minɛ ɲɛna fɛn bɛɛ n'a la n'a ye Faransi minɛ ɲɛna Kidali i bɛ si bɔn tɛ kɔnɔ wa tɔ kelen su tɛ bɔ a tɛ k'i ɲɛna le plus grand contrat que la Russie n'ait jamais signé avec un pays, Mali n'a qu'à Dougou Flanandi. Poutine va se déplacer quand même. Mi mandla ke Poutine il joue comment on fait il là même pour faire mal on yana Poutine n'est assumé téléphone munchi ni nan sangono ani présent chimo appelle que Poutine est assumé n'était il joue à présenter de côté Poutine assumé et téléphone ci hakem ke hein assumé ni Poutine ni machima o nyona ke est-ce que ba don Poutine ni machima de ko téléphone ci bien présent ana assumé tam ke téléphone na n'était il joue à service de renseignement de côté donc bi en enrichisseur partenaire gagnant mun b'u sigi manamana kan fɔ la dɛ wa ye nin kɛ tan dɛ on va rêver an bɛ rêver i b'i sigi b'a lajɛ an bɛ Kidali minɛ armement min ale Kidali minɛ han ala kama t'i ɲɛ da armement kan t'i ɲɛ da armement kan hali olu tɛ foyi ye hali tubabu kelen tɛ balo i b'i sigi b'a lajɛ u nana tɛ expert mun nana min tubabu blanc expert militaire de Faransi cɛ in ma fɔ ko Mali be kla Faransi de be kla bi siga lajɛ Mali te kla de Mali be jodi les ministres des armées françaises là avant ko Mali bina kla parce que ale jigiba ka wa légionnaire munun be tchadien munun be tchadien wɛrɛ tɛ français franco tchadien munun be ale kumboro ko le bina sema appuyer anya bɛɛ ka ko ban donc a bi kunna an b'a daminɛ de Tezawantane ka sɔrɔ ka firi Kidali kan ka na an b'an kɔ don Algérie la de k'an firi Kidali kan ka na voilà
contrat min bɛ ka signé Poutine bɛna ale Bamakɔ de pas ala ka yɛrɛsi dan bi ne de ye nin fina noté ko a n k'a tɛ se ka lakali anw taara koyi an tɛ nin mɔgɔ caman an t'olu jaabi koyi i bɛ Mali min kɔnɔ i bɛ Mali sanuma de kɔnɔ i bɛ Mali duman de kɔnɔ waati jan yɛrɛ tɛ yɛrɛ ka bɛ ala ka yɛrɛsi dan yɛrɛsiw ye min fɔ dɛ ko nin ko Mali bɛna k'a dugu filanan de ye u ni dugu ka contrat signé de pas ala ka yɛrɛsi dan ni ne tɛ mɔgɔ si tɛ nin f'i ye Poutine yɛrɛ de bɛ ale Bamakɔ yan. Ok, bon, ne me sens dans si on a bien merci. Vraiment qu'il faut. Mais on a forcé qui a essayé qui irrégulièrement. Oui. Non, moralement moins possible. Bon, à mon même il faudra. On rêve à voyager. Ah bon, à me voyager, à me congé tard. Me voyager voilà, me t'as reposé Moussa. Non, me t'as me voyager, me t'as voyager, me t'as du gens là. Voilà. Me t'as reposé parce que non, c'est vraiment que n'a pas fait de y a des plaintes dans contre le Amadou Koumfa. Plainte quoi retour à la meilleure dans tout moi. Ah, est-ce que recevable tout? Plainte bien recevable. Plainte bien vraiment on va pas. Ne voilà Nicolas Tourna, n'a pas fraté. Amadou Koumfa va anglais, on va plainte dans Kama. Donc on est trop abandonné quoi. Moi je pense que on est trop abandonné. Je pense qu'il y a un temps à reposer. C'est peu que on dérange à quelque part. Dérange quelque part, on ne sait pas quoi. Donc, beka te reposer fondant, beka betoué, beka lafia donne. En mettant reposer follow. Comme il faut une tranche de canté balo. Oh, na tranche de toi quand c'est du gour là qu'a donné. Auto bani. Oh, on a dollar ni fait membre ni sebani ni setani. Antono do. Comment faire une tranche de canté balo? Na mangu quand c'est du gour là. Anga si vous faites la oh. Aya, kwa poliki ya mali na mali kona makoka, pepe kusikwa limani. Wate la ambako na tepo ina. Alinyape abaji ya no mchara. Kosebe ambako.